Aa, masakɛ in a ko Atumata ma, kamalen min nana a fɔ n ye, a filɛ, seerew filɛ, ko sɔrɔ i ni cɛ minɛna. A ko sɔrɔ cɛ si ma se ne fɛ. Ayiwa, a ko Atumata, a fɔbaa filɛ, seerew filɛ. O tuma sisan a wajibiyara k'an b'i bila sariya la. An bɛ ɲɔgɔn ye, an bɛ ɲɔgɔn ye, an bɛ ɲɔgɔn ye, dali an bɛ ɲɔgɔn ye, makarikɛ da la, dali an bɛ ɲɔgɔn ye. Hatumata nana ka n'i kanto masakɛ ma, e a ko nin tɛ baasi ye. Nkalon min mana da maa na, n'a ni tiɲɛ bɔlen bɛ, Ala de b'i bɔ a rɔ. O y'a Hatumata waraka ka fini kelen pewu to a la ka taa n'a ye sariya dingɛw na. Hakɛ min ka kan ka don dugukolo rɔ k'o suma, ka dingɛ tigɛ ka s'o hakɛ la, ka Hatumata jigin dingɛ in kɔnɔ, ka bɔgɔ saga a la, ka gɔngɔrɔw ta k'a bɔ dugu maa bɛɛ bɔnni ni hɔtigɛ. U b'a bɔ, u bɛ hɔ tigɛ a ra. Fa tɛ yen n'o b'a fɔ kan'a kɛ, ba t'a bolo yen n'o b'a fɔ a kan'a kɛ, kɔrɔ t'a bolo n'o b'a fɔ a kan'a kɛ, dɔgɔ t'a bolo yen n'o b'a fɔ a kan'a kɛ. Yatimɛ dɔ n'a kasira fo ni Ala yɛrɛ y'a ɲɛji cɛ. Kabini Hatumata bɛ kulo fo ka kulo tigɛ a da, fo gɔngɔrɔw y'a kiri. Jama in bɛɛ lajɛlen ko a sara sa. U sɔrɔla k'u kɔ don ka na dugu kɔnɔ. Tile nana bi, masakɛsow dun bɛ taama su kɔnɔna de fɛ. Masakɛ dɔ bi tɛmɛ, o y'a sɔrɔ su bilalen b'a araba kɔnjɔ lɔ, kɔnɔnaji t'a yɛrɛ la maa waati min, o masakɛ n'a ka jama bi tɛmɛ Aliwuli ka jamana so kɔfɛ. U tulo bilala ŋunankan na. O ŋunankan in, o hinɛ nana o masakɛ in na fo ka taa dan tɛmɛ. A ye karafe minɛ, jama bɛɛ jɔra. Ɛɛ, a k'a ye maa 15 ka jigin. Nin ŋunankan in hinɛ bɛ ne na kojugu. N'a kɛra hadamaden ye, a n'a kana. N'a sɔrɔ a bananen don, a n'a kana. Ne bɛ bila a ɲɛ. U y'o maa 15 fara ka bɔ jama na. Olu tɔla ka yaala kaburu dɔ la, n'o ye sariya dingɛw ye. F'u nana ŋunankan in na ka gɔngɔrɔ tɔmɔ ka bɔ Hatumata la kelen kelen kelen, k'a to ŋunan na, ka bɔgɔ wuguba ka bɔ a la, k'a sama ka bɔ bɔgɔ kɔnɔ, k'a bila kamalen kelen ka so kɔfɛ, ka finiw n'a siri ɲɔgɔn, a n'o kamalen siri ɲɔgɔn na. U sira ka taama n'a ye, a kirinnen bɛ ŋuna. O masakɛ in n'a nana a ka jamana na ka kalo 3 kɛ ka Hatumata furakɛ f'a kɛnɛyara, a ma sawara tugun. A kɛnɛyalen, masakɛ y'a wele, a k'e ɲɔgɔn muso ɲuman ye ko ɲuman, ne dun y'e sɔrɔ yɔrɔ min, a n'i ya maa o maa sɔrɔlen ye, i bɛ ka kojugu de kɛ. I b'a sɔrɔ e bɛ ka maa fa n'o y'i bila sariya dingɛ na, wali i bɛ ka kakalaya kɛ, n'i yer'o la, i bilala sariya dingɛ na. Sabula muso ɲumanba in, e b'i ye kasa kakalaya de la. A ko ne ma kakalaya kɛ, masakɛ, n ma maa fa. Ala y'a dɔn n ma maa fa, Ala y'a dɔn n ma kakalaya kɛ. Nka nkalon min mana da maa na, n'a ni tiɲɛ bɔlen bɛ, Ala de b'i bɔrɔ. Masakɛ k'e ma maa fa? A ko ne ma maa fa. A k'e ma kakalaya kɛ? A ko ne ma kakalaya kɛ. A ko o tuma ne de n'i nana, Ala y'i bɔ a rɔ i ma sa, ne yɛrɛ b'i furu. Ɛ, a ko masakɛ, maa min ya maa bɔ saya lɔ, foyi t'o kɔ. Ala ye n kisi, e nana ka na n kisi. Sisan i bɛ mara. N cɛ taara nafolo ɲini dɛ, nka n m'a mɛn k'a sara dɛ. An mana kibaru mɛn don min ka fɔ a sara, i na n furu siri. Ɛ, ni n cɛ yɛrɛ ma sa, n'a nana n nɔfɛ, n'a ye n ye, ni n cɛ bɛ taa. Masakɛ ko baasi tɛ, n y'o lahidu d'i ma, n b'i mara Ala kama yan ni an tulo k'an kibaru mɛn. Masakɛ in tora k'a mara ye. O masakɛ in y'a Hatumata bila min, a y'a bila a denmuso fɛ, ani masakɛ in denmuso npogotigi de bɛ si bon kelen kɔnɔ. A bɛ duman dun, a bɛ da yɔrɔ ɲuman na. Aa, jolifɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nana dogo. Aa, ka Hatumata cɛ ɲa ka tɛmɛ kɔrɔlen kan, k'a nugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan, k'a fa ka tɛmɛ kɔrɔlen kan, k'a tulo ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Cɛ o cɛ n'i ɲɛ dara a kan, i na k'a fɛ. Muso o muso mana a ye, i n'a kanu n'i balimakɛ ye. Jalo n'o ye Siriman ye, nin kasɛti in ye kasɛti filanan ye. Wolomuden Hatumata ka maana bi laban nin de la. Siriman Jalo ye kasɛti dilanlaw fa. Siriman Jalo, fulakɛ min ba ka wusa ma cɛ dɔ fa ye, Jalo Jeri Genkuru. Ko bɛɛ ye kanu de ye, ɲɛnabɔ ye nin nama de ye. Kɛ maa fɛ min b'i fɛ, fara maa na maa min t'i fɛ. Maa o maa t'i fɛ, n'i ma far'o la, bɔnɛ bɛ suur'i kan. Maa o maa b'i fɛ, n'i ma k'o fɛ, bɔnɛ bɛ suur'i kan. Jalo, a barika karunga n b'i fɛ. Maa dɔ fɔlɔla k'i ma laban, yɛrɛwolo bɛ laban dɛ, nka ɲamaden tɛ ko laban. A bɛ ko bɛɛ daminɛ k'a tɛ laban. Moriya ɲamaden na. Ka maa kɛ halala ye, n ko maa ba de b'a kɛ. K'i kɛ ɲamaden yɛrɛ, n k'i ba de b'a kɛ. Bɛɛ k'i ba barika da, bɛɛ b'i ba bolo. Hatumata bɛ yen, kamalen dɔ fana nana Hatumata ye masakɛ ka so. Hali o bɛna kun min na masakɛ ka so, o ɲinɛna o bɛɛ kɔ. O jarabila Hatumata la, o ka jugu kojugu. Jarabi ka kɔrɔ a tigi ye. O fana ma se ka suna, a ma se ka da, f'a nana dɔn ko Hatumata bɛ se masakɛ denmuso ka so. Su fɛ, bɛɛ dalen ko, o kamalen nana ka na kogo ta ka don masakɛ in ka so. Masakɛ in denmuso ka ɲɛgɛn kogo, a donna yen ka na don ka bɔ kɔnɔ, ka n'a sɔrɔ u maa fila dalen bɛ, Hatumata ni masakɛ denmuso npogotigi, u bi suna. A y'i bolo da Hatumata kan. Hɔrɔnmuso in wulila k'i sigi. Ɛ, a ko Hatumata, jarabi ka kɔrɔ a tigi ye dɛ. Ne kɔni hakili dar'i kan, i ko diyara n ye, n ma se ka suna, i ko ka di n ye dɛ. Ɛ, a ko n balimakɛ, ni maa min ko karisa i ko ka di ne ye, foyi t'o bɔ. Nka ne ma n cɛ saya kibaru mɛn. Ni n y'a mɛn k'a fɔ n cɛ sara, ni n bɛ cɛ wɛrɛ kanu, n'o kanu. Ni n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma, na furu o ma. N ye min m'i dontɔ ye masakɛ ka du kɔnɔ, o kan'i bɔtɔ ye. Ɛ, a ko ne balimamuso, o tuma an sutura Ala kama. A ko fo n'i yɛrɛ yɛrɛ wa i ba. Kamalen in bɔra ka n'i meru ɲɛgɛn kɔnɔ, a ma sɔn ka kogo ta ka taa. Hatumata sunanen kamalen y'i den ka don masakɛ in denmuso dalen ka t'i tɔrɔlɔ o ma se k'i sɛrɛkɛ, a ma se ka kulo k'a kɛrɛlamuru bɔ ka masakɛ denmuso kantigɛ. A ni bɔra ka ban tuma min, a ye muru ni joli ta k'a da Hatumata sunabaatɔ tɛgɛ ka na kogo ta ka taa ka so. O y'a sɔrɔ dugusɛn jɛda surunyana na. Dugu mana jɛ, musokɔrɔ min bɛna ka na ji di masakɛ denmuso ma n'a b'i ko, o jɔ musokɔrɔ in nana ka na dayɛlɛ. A y'a sɔrɔ sokɔnɔna fan bɛɛ ye joli ye. Joli bɔlen bɛ kala ka jukɔrɔ fo ka na taraka gosi kɛrɛfɛ. A ye da nɛminɛminɛ sago la, a sera masakɛ ma. A ko masakɛ, i ya min ta ka na, muso min ta ka na, maa fa la don dɛ. A y'i denmuso kantigɛ. A ko ka ne denmuso kantigɛ? A ko ayi, i denmuso y'a a kantigɛ koyi. Kuma kelen ma sɔrɔ a da. O y'a maaw bila ka na so kɔnɔna lajɛ. U nana Hatumata kunu. Hatumata wulilen k'i sigi, a ɲɛ bɛ muru ni joli la a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ. Masakɛ denmuso kantigɛlen don, a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn kalama. A ye Ala barika da yen tugun. U y'a se masakɛ ma. Masakɛ ko Hatumata, e ma fɛ e ka baara tɛ maa fa ye. Ne ye ɲininka don min, i k'i tɛ kakalaya kɛ, i ma ye maa fa la. Jakuma t'a sonsoro ko dabila dɛ. Ja ye ka baara de ye maa fa ye. A ko masakɛ, a ko naamu. A ko ne m'i denmuso fa. A ko jɔn y'a fa? A ko ne t'a tigi dɔn. A ko jɔn dun sera o ma sɔrɔ? A ko maa ma denmuso fa. A kira y'a dɔn ne m'i denmuso fa. Ayiwa, a ko nin tɛ baasi ye, ne k'i ma ne denmuso fa, ne fana t'i fa. Ala bi ko bɛɛ sere bɔ. A ye sotigi maa 15 wele. A ye Hatumata ta, a ka taa fili kungokoloba rɔ. Kungokolo in tɛ n ka jamana kungokolo ye. Hatumata, o bɛ t'i fili yɔrɔ min, ni n y'a mɛn ka fɔ i bɛ hali n ka jamana bugufiyɛ la, o tuma na n b'i fa. N t'i fɛ, n t'a fɛ k'i ye. Cɛ 15 y'a ta sɔ la ka tile 20 taama kɛ n'a ye ka taa fili kungokoloba fantan banta yen nɔ. A tɛ foyi mɛn fo kɔnɔkan ni waraka. A y'a sɔrɔ duguw man ca. Sotigi ninnu ko segire, a Hatumata a miiri janyana, a bɛ kasi. A bɛ kasi, a bɛ hin, a bɛ yaala yaala dugu kɔnɔ kungokoloba in nɔ. Sabula kungokoloba in kɛra ale ka dugu kɔnɔna de ye sa. A tulo bɛ kɔnɔmisɛnkaw de rɔ, a tulo bɛ warakaw de rɔ. A bɛ yaala yaala, a bɛ kasi. O yaala yaala in kɔnɔ, a tɛ kɔrɔn dɔn, a tɛ tilebi dɔn, a tɛ baɲanfan dɔn, a tɛ kɛɲɛka dɔn. Nka maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala ɲɛ b'i la. Yaala in kɔnɔ, a nana bila siraba dɔ rɔ. Sira belebele don, a tilennen bɛ. A y'a numanbolo lajɛ f'a ɲɛ da, sira in tilennen bɛ. A y'a numanbolo lajɛ, sira in tilennen bɛ ka taa f'a ɲɛ da. A ko n'o ganna, a ko ne kɔni ya sira ye, nka ne mana sira in minɛ, sira in mana taa da masakɛ in ka dugu dɔ lɔ. O tuma ne y'a n yɛrɛ fa, yɛrɛfa su ni Ala man di. A tora o kɔnɔ gan nɔ, kamalen cɛlaki dɔ nana ka na bɔ a kan ye. O y'a ye yɔrɔ min, o y'i jɔ cɛw. Ɛ, a ko jinɛ wa maa de? Kamalen bole dulonnen b'a la, muru kelen b'a kɛrɛ la. A ko ne tɛ jinɛ ye, ne ye buda hadamaden de ye. A k'e ni jɔn don? A ko n kelen. Ɛɛ, a ko n balimamuso ɲuman, kana sɔn kelen na taama ma kungo in nɔ. E cɛ ka ɲi kelen na taama ma. E bɛ taa mini? A ko n bɛ taa araba nusu ka jamana nɔ. A ko an ka taa, ne yɛrɛ taatɔ don ye, an ka sira kɛ kelen ye, kana sɔn ka kelen na taama. A n'o kamalen ɲɛ sira min na, u tora taama na wulada futeni fɛ, tile binna. Ɛ, kamalen in ko n balimamuso, nin kungokoloba in, maa tɛ taama ya su fɛ dɛ, an b'an da yan, ni dugu jɛra an bɛ sira taama. Hatumata k'o ka kɛ. Kamalen nisɔndiyara kosɛbɛ. Ale kɔni hakili la ale ka su diyara ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ ka su kan. A donna furabuluw turu, ka furabulu camanba tigɛ k'a tɔ k'a kɛ paasi ye kungo kɔnɔ jagoya. Hatumata fana ye furabulu ni saba ni kari k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, k'i kuru k'i da o ka fili fini kelen pewu min b'a la k'o foni k'o biri a la. Sunaninsa ye kamalen sɔrɔ, a tɛ se ka suna. A mana yɛlɛma furabuluba in cɛrɔ ka taa yan fɛ, a b'i kupa ka na yan fɛ, a bɛ to ka hami ha, a bɛ to ka ko i n'a fɔ banabaatɔ mɔden ja hakilina b'a la. A y'a jateminɛ ko Hatumata sunana waati min, a y'i nɛmɛnɛmɛni ŋili k'i ɲɔri ka n'i nɛmɛnɛmɛni da Hatumata kɛrɛfɛ, k'a sen nɛmɛnɛmɛni ta k'o da Hatumata kan. Hatumata wulila fari ka n'i da ale ka furabuluw cɛrɔ. U sira ka ɲɔgɔn munumunu tɛ fo ka dugu jɛ. Kamalen ma fɔ fin, Hatumata ma fɔ jɛ. Suna ma kɛ, nka makow ma ɲɛ. Jogo de bɛ baara kɛ dɛ. U ya sira taama damina. Mina ye Hatumata minɛ, a ko n balimamuso, mina de b'e la? A ko mina bɛ na wa? A ko ne ka bole tɛ sɔrɔ. A ma sɔn ka bole in d'a ma. Mina mana kamalen yɛrɛ minɛ, a yɛrɛ b'i min, ji bɛ bole kɔnɔ. Fo wulatile nana ka na se, a miiri jiginna na, an bɛ si sira fɛ, mana jɛ ji in na, a kana taa n jɛ su fɛ dɛ. A ye bule di Hatumata ma, a k'i min. Hatumata y'i min. Fo tile nana ka na bi, kamalen ya fura camanba tontugu. Hatumata fana ye furabulu damadɔninw kari k'olu da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, k'i kuru k'i da o kan. Fini kelen min b'a la, k'o fini k'o biri a yɛrɛ la. Kamalen y'a jateminɛ ko Hatumata sunana waati min, kamalen wulila ka n'i nɛmɛnɛmɛ da Hatumata kɛrɛfɛ. Hatumata wulila ka n'i da furabaw cɛrɔ. U sira ka ɲɔgɔn munumunu tugun fo ka dugu jɛ. Makow ma dilan, hakilinaw ma ɲɛ. Ala ni siro juguya bolo, dugu jɛlen kamalen taamatɔ f'a ko b'a dimi. Hatumata mana fɔ ɲuman, kamalen b'a fɔ juguman. Hatumata mana fɔ ɲuman, kamalen b'a fɔ juguman. U taamana o cogo la. Wula bɛna se tuma min, kamalen nana ka n'i kanto, a ko Hatumata, a ko naamu. A k'an su sabanan de ye su in na ye, an bɛ kungo kɔnɔ lɔ. Su in na ni ne y'an da, n'i y'i da, an mana da i kɛrɛfɛ, n'i wulila su t'i kɔ lahara. Hatumata ko an k'a to Ala ma. A kan k'a to Ala ma, maa tɛ kungo in nɔ. Ne b'i fa k'i kantigɛ k'i su dɔn ka taa hali maa tɛ ɲɛ. U tora ka taa. Tile binnen, kamalen ya furabulu camanba tigɛ tugun k'a to. Hatumata fana ye furabulu damadɔninw tigɛ k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. A kamalen y'i da a ka firabulu caman in cɛrɔ, Hatumata fana y'i da a ka firabulu damadɔni in ka fini kelen min b'a la k'o filɛ k'o fili a yɛrɛ la. Nka Ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Julagari y'o de fɔ. A ko da t'ale Julagari bolo ka kuma, n'o tɛ kojugu bɛɛ kɛra ale ɲɛna. Kamalen suna y'a ta f'a bɛ girindi. Hatumata a ye Ala miiri k'a kira miiri, ne bɔra kojugu dama min na, Ala de y'an bɔra. O tuma hali ni ne kelen fana taamana, Ala de bɛ se k'an bɔra. A ye kamalen ka bule ni ji ta k'o dulon a la ka sira minɛ. A sira ka taama fo ka dugu jɛ. Kamalen tile funteni de y'a kunu, walafa tile sera k'a to sunana. A kununen, a wulila k'i sigi k'a kɛrɛdaw lajɛ, a m'a Hatumata ye, a m'a ka bole ye. A y'a Hatumata sennɔ minɛ, sennɔ in nana bila sira lɔ. A k'i sara bi. Kamalen a mana dɔ boli a bɛ dɔ juranjura, a mana dɔ boli a bɛ dɔ juranjura. A n'a dusukunjugu bɛ ɲɔgɔn na, a diminenba. Arabanusu ka dugu fɔlɔfɔlɔ, Hatumata nana don dugu kɔnɔ. Hatumata dontɔ dugu kɔnɔ, kamalen y'i to soforo la, a ɲɛ bɛ Hatumata dontɔ la dugu kɔnɔ. Hatumata donna dugu kɔnɔ, a ma cɛ ɲininka, a ma muso ɲininka, a ye dugu cɛ ci. Sira ye dugu cɛ ci cogo min, a fana ye dugu cɛ ci ka bɔ. Kamalen nana o dugu la, ani cɛ min mana bɛn, wala ani muso min mana bɛn, wala ani denmisɛn min mana bɛn, aw ma muso jɛman ye, muso cɛɲi, fini kelen de sirilen b'a la, bule b'a bolo, muso nunkalajan, a ɲɛkisɛ jɛman, dakabana muso dɔ, aw m'a ye. Hali a tɛ maa fɔ o ɲininkali bolo. Dugutigi y'a kamalen cɛ tan kelen, a kelen o kelen bɛ kamalen minɛ k'a siri. Ayiwa, sira de b'anw ka dugu cɛ ci, fatɔ dunanw bɛ na. Nin kamalen in ye fatɔ dunan de ye. N'an ye surafana dun k'a to dugu kɔnɔ, n'a ma bɔ, a k'a minɛ k'a siri. Ni dugu jɛra, an na sɔrɔ k'a gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ. Surafana dunna k'a kamalen to ɲininkali la. Cɛ ta in ɲɛ bɛnbɛn bɛ k'a la, o y'a minɛ k'a bɔ k'a bin, ka juru kɛ k'a dɛfɛ. A ko fa tɛ na dɛ. O y'a siri k'a da kɛrɛfɛ. O sirili mɔnɛ bɔla, a bɛ to ka kasi. A b'a da wolo cɛ, a b'a kunkolo firifiri, a diminen bɛ, a bɛ mɔnɛ, a bɛ kasi. Dugu bɛ jɛ tuma min, ale ɲɛ minɛ na. O y'a fɔlen k'a bila. Fiyentɔ hakili ka la, a ɲɛ fiyɛna dugu min na don. Hatumata taama n'o cogo la fo ka na duguba kɔnɔ, n'o ye Arabanusu ka jamana ye, masakɛ ɲuman in ka duguba. Ka n'i yɛrɛ kalifa masakɛ ma. A ko masakɛ ma, n nana yɔrɔ Ala kama, ka n'i yɔrɔ a kira kama, ka na n kalifa i sogo n'i wolo cɛ. Kalifa bɛ diɲɛ na, a bɛ lahara. Ne cɛ b'i ka jamana na, n t'a kibaru dɔn. N nana n cɛ ɲini. I kan awa kalifa in minɛ k'an mara yanni n ka n cɛ. Masakɛ ye Hatumata lajɛ, a ye kalifa minɛ k'a ka sangaso wolonwula n'a kile bɔ, ka muso naani wele ani Hatumata ka yɛlɛ ka taa sangaso wolonwula na. Ji kana dɛsɛ a rɔ, a kana nɔgɔ, dumuni kana dɛsɛ a rɔ. Fini o fini bɛ sangaso wolonwula n'a sanfɛ, a bɛɛ lajɛlen ye Fatumata ta ye. Yan n'a t'a dɔ cɛ, yan n'a cɛ yeli dɔ cɛ. Fatumata nisɔndiyara. N'o ye fa ye, banaw bɛɛ fa. Cɛ 100 de b'a garadi, jolokow b'a la. Nka n'a ka fa juguyara dɔ, ko in bɛ kari. Ni cɛ 100 tɛ minɛ, cogo t'a la. Sufɛ cɛ 100 mana a garadi, dugu mana jɛ cɛ 100 b'a garadi. Hatumata bɛna tuma min, maa kana jɔ sababu la dɛ. Diɲɛ Ala y'a dilan ni sababu ye, hadamaden dalen bɛ ni sababu ye, hadamaden yɛrɛ tɛ sa ni sababu tɛ. N'i ya masakɛ mɛnnen masakɛya lɔ, nafigi personneliw de b'a bolo. Yɔn ka masakɛ jugu tɛ nafigi sɔrɔ. Jamana maaw, a u ko sɛgɛn y'an ka jamana minɛ. An mana taa yɔrɔ min, kɛlɛ kɛlɛ tɛ diya an na. O tuma nin dugu masina in bɛɛ, an ma dali ka yen kɛlɛ fiyewu. Dugu falen don, an bɛ t'o dugu in kɛlɛ. N'o kuyara an na, an bɛna masakɛ in wele ka bɔ an kunna, an bɛ masakɛ kura wɛrɛ ɲini. I b'a sɔrɔ a nɛlɛ man ɲi. Ala de bɛ maa nɛlɛ ɲuman dɔn. Ɲani man jugu dɛ. Ɲani bɛ laban min na, jɔn si t'o dɔn ni Ala tɛ. Maa kana ban ɲani nɔ. U y'o kɛlɛ dɔgɔda. Nafigiw nan'o fɔ masakɛ ye. N'u taara nin kɛlɛ in na, n'a ma diya la, u bɛ n'i janfa dɛ, u bɛ ba yɔrɔ. Kɛlɛ dɔgɔdalen, u yɛlɛlen kɛlɛsow kan ka n'u sara masakɛ la. Masakɛ k'a ye n kɔnɔ, a ye Ala miiri, k'a kira miiri, a ka kalifa miiri. A yɛlɛnna sangaso wolonwulanan sanfɛ, a nana Atumata la. A ko n balimamuso, e nan'i kalifa ne sogo ni n wolo cɛ, ne y'a kalifa minɛ. Awa, ne fana nana n kalifa e sogo ni wolo cɛ. Ne ka maaw taatɔ filɛ kɛlɛ yɔrɔ de la. Ni kɛlɛ ma diya u la, n'u nana, u bɛ ne gɛn ka bɔ masakɛya rɔ, bɔ masakɛya rɔ, kalifa bɛ tiɲɛ. Duwawu kɛ. Atumata ye duwawu kɛ, u taara o kɛ. U ya kɛlɛ wɛrɛ dɔgɔda. U nanen ka n'u sara masakɛ la. Masakɛ kɔni tɛ baasi ye, kalifa min bɛ ne bolo fɔlɔ, o de y'a duwawu kɛ. A bɛ n kɔnɔ n ka yɛlɛ ka t'o yɔrɔ. A ka don u ko kana taa yɔrɔ. Anw ya fɛɛrɛ min dilan siɲɛ dɔ in na, o de y'a to kɛlɛ ɲɛna an bolo. Kana duwawu foyi k'an ye, kana taa maa si yɔrɔ ka duwawu kɛ. U taara o kɛlɛso minnu taara, tilancɛ tora yen, tilancɛ bolila. O tilancɛ min bolila ka na, masakɛ ko ba ye taa ye n kɔnɔ, aw kana jigin dɛ. U ya dumuni kɛ sow kan, ka ji min sow kan. Masa ye dugawu kɛ, u taara yan ni kan da dɛ. Ni maa ma kuma i kɔnɔ, fɛn tɛ si dɔn. N dɔgɔkɛ min bɔ yan, i jɔn ka t'o ka bana ko f'a ye dɛ. A yɛlɛla ka taa Atumata la, ka t'o bana ko f'a ye. Atumata y'i bolo fa bɔgɔ la k'a d'a ma, k'a ka taa ko n'a ye. O bɔgɔ kɛra ko o ko, o y'a tile 3 kɛ, a bɛ sunna. A wulila ka bɔ sunna nɔ, a y'a maa kuma fɔ, u ya jolokow filɛ ka bɔ a la, o kɛnɛyara, bana banna. O kuma de nana ti k'o junju dugu kɔnɔ. Masakɛ ka so, a kɛra bɛɛ jɛ ye sa. Bana bɛ maa o maa na, a bɛɛ bɛ na. Bana bɛ maa o maa ka maa na, a bɛɛ n'a ka maa bɛ na. N'i tulo gɛrɛnen don, a mana dugawu kɛ, i tulo b'i da yɛlɛ. Ni fiyɛnen don, n'i ɲɛ ma ci, a mana dugawu kɛ, i ɲɛ b'i yɛlɛ. Ni kirikiri masɛ b'i la, n'i sera a ma, a mana dugawu kɛ, o bɛ ban. Ni bagi b'i la, n'i sera a ma, a mana dugawu kɛ, bagi bana bɛ ban i la. Diɲɛ bana o bana, Hatumata mana hali a tɛgɛ fa bɔgɔ la k'a d'i ma, o n'a mako ɲ'i ye. Masakɛ labanna o la sa ka bɔ du dɔ jɔ du awa dugu ma, k'a Atumata jigin ka bɔ sangaso sanfɛ ka na Atumata bila yen. Cɛ 200 b'a garidi tile fɛ, 200 b'a garidi su fɛ. Ni Atumata ma fɔ maa o ma ka na, i tɛ se ka se. Banabaatɔw kɛra u bɛ aran na. O kibaru ya dugu fa ka jamana fa fo ka taa jamana wɛrɛw la. Jamana wɛrɛ maaw bɛ na, a b'u furakɛ. Aranajɔ in ŋɛlɛli nana ka na se fiyɛntɔ cɛ naani ma, olu bɛ nɔ a nɔfɛ. Fɔlɔ nana a k'i ka bana y'i sɔrɔ cogo min i b'a ɲɛfɔ. N'i m'a ɲɛfɔ, n'i y'a nkalon tigɛ hali ni n ye dugawu kɛ i tɛ kɛnɛya. A ko ne ka fiɲɛ ye n sɔrɔ cogo min, muso dɔ de tun b'anw ka dugu la, ne jarabira o muso la. Hali wuli ka jamana na, muso cɛɲi don, a cɛ ye jula ye. Cɛ in taara jula la, cɛ ma segin. Ne jarabira o muso de la, n nana o muso ɲini ka sanu caman d'a ma, a ma sɔn sanu na. A ko n ye min man don tɛ o kana n bɔtɔ ye, ne k'a kan sutura Ala kama. A ko fo ni ne y'a n yɛrɛ wayiba. Ne taara o sanu tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ, an taara nkalon da la. Masakɛ y'a minɛ ka taa bila sariya la, an bɛɛ ya gɔngɔrɔ fila ma k'a fa. An segira ka na so, ne y'an da yanni n ka kunu, n y'a sɔrɔ n ɲɛ minɛnen don na. Kabini nafolo bɛ n bolo, n y'an furakɛ fo k'an ka nafolo ban. Ne ni sababu tigi si ma bɛn min sera ka ne ɲɛ in yɛlɛ. N yɛrɛ kibaru mɛn sa naani na fɔ yan. Anw ka jamana nin y'an ka jan kosɛbɛ. A tuma ta hakili y'a yɛrɛ sɔrɔ, a y'Ala barika da. A ko jɔnw ma, a ye taa nin bila yen fɛ. Kɔfɛ na dugawu k'a ye. A ye fiyentɔ filanan wele, o fana nana. A k'e ka fiɲɛ y'i sɔrɔ cogo di? Kana nkalon tigɛ dɛ. I mana nkalon tigɛ hali n'i ye dugawu k'i ye, i tɛ kɛnɛya. A k'anw ka masakɛ ni muso dɔ de nana. Muso fɔlɔ de bɛ si bon kelen kɔnɔ. Su fɛ ne y'a ko ɲɛgɛn kogo ta ka don ka taa f'a ye ko n b'a fɛ kanu na. A k'ale m'a cɛ saya kibaru mɛn. Ɲɛ min man don tɛ o kana n bɔtɔ ye, nka o b'a ye a ka sutura Ala kama. A ko fo ni n y'a n yɛrɛ wayiba. Ne taara mɛru ɲɛgɛn kogo la. A sunna ne nana masakɛ in denmuso kantigɛ ko nkalon sira a la ka muru da tigɛ. Kabini ne nana kogo ta ka bɔ, ne ya mɔmɔni de kɛ ka taa n ka so, ne ma yeli k'a ni bi cɛ. N y'a n yɛrɛ furakɛ ka bɔ sɛbɛn ɲɛ fo ka se ba ɲɛ. Ne ni sababutigi si ma bɛn min sera ka n furakɛ. N ye kibaru mɛn nana. A ko n ye fana ta mɛn. A k'a barika Ala ye. A ko jɔnw ma, a ye nin tɛgɛ minɛ, a ka taa sigi yen fɛ. Kɔfɛ na dugawu k'a ye. A ye fiyentɔ cɛ sabanan wele. A ko i ka bana y'i sɔrɔ cogo di? Kana nkalon fɔ dɛ. A ko ne ni jinɛ dɔ de y'a ɲɔgɔn ye kungokolo fantan bantan kɔnɔ, dakabana muso. Ne jarabira o muso in na, su saba a tɛ sunaa n bolo. Yo, nka su sabanan don sa, a ye sunaa bila ne nɔfɛ ka wuli ka taa. Dugu jɛlen ne y'a nɔ minɛ, n bɛna a ye dugu fɔlɔfɔlɔ min na, ni n donna k'a ɲininkali kɛ, o dugu maaw y'a minɛ k'an siri. Dugu bi jɛ tuma min, ne fiyɛna. O ni bi cɛ ɲɛ ma yɛlɛ. N ye kibaru mɛn naani yɔrɔ. A ko fana ka t'i sigi. A ko fiyentɔ cɛ naani n'a ka na. U nana n'o ye. Ayiwa, a ko kana nkalon tigɛ dɛ, i ka bana y'i sɔrɔ cogo min a ɲɛfɔ. N'i y'a nkalon tigɛ, ni mana dugawu kɛ, i ɲɛ tɛ yɛlɛ dɛ. A ko ne ka bana in sɔrɔ cogo min, a ko Ala latigɛ don. Fa tɛ n bolo, ba tɛ n bolo, n jigi ye Ala n'a kira de ye. Ne lamɔna masakɛ de bolo. Muso min bɛ n bolo, o fana lamɔna o masakɛ kelen de bolo. Fa t'a bolo, ba t'a bolo. Yatimɛ don ne ye, yatimɛ don muso ye. Ne kun bɛ to ka na julaya kɛ yan ka segin. Ne ka nako sabanan de ye nin ye, nin sen in kuyara. N ka nafolo bɛɛ banna. Ka laban ka n ɲɛ fiyɛ yan. Yo, n nanen na, i ka dugawu kɛ n ye, ɲɛ in mana yɛlɛ hali ni n bɛ taama n sen na dɔɔni dɔɔni fo ka taa n ka so. N b'a sɔrɔ hali muso kɔni sara. Ni n y'a sɔrɔ muso in sara, n'a kaburu dama ye. A k'e tɔgɔ? A ko ne tɔgɔ ko Madi. Hatumata Madi fila sen kɔni kun b'a fɔ a tɛ nka a m'a dɔn yɔrɔ si dɔn a la. O don na muso furu mana don ni ɲɔgɔn cɛ, kɔɲɔ don, numuw bɛ bolonkɔni nɛgɛ fila dilan. Cɛ ta muso tɔgɔ bɛ sɛbɛn o na, muso ta cɛ tɔgɔ bɛ sɛbɛn o na. Hatumata ye bulon. Awa, Madi ka bolonkɔni nɛgɛ la. A y'a la barika da. A ko ne dun bɛ faama cɛ ma, n'o ye san cɛ, o kunsigi tun teli ka maa kɔrɔ. Ɲani man ɲi, sɛgɛn man ɲi, wari man ɲi, kɛlɛ man ɲi, dusukasi man ɲi. Kelenya man ɲi. A ye jɔnw wele, a k'a ye nin fiyentɔ in minɛ, a ka taa ko a k'a kunkolo di, a ka kulusi ni duloki k'a la, a ka na n'a ye. Ji bɛ to ka ci Hatumata ɲɛ kan. U taara Madi ko k'a jɛ. Filen 15 de taara a la. Sabu ne tɛ se ka kan a fari la. K'a kunkolo di, ka kulusi kura ni duloki kura don a la ka na n'a ye. A ye duwawu k'a ye, a ɲɛ yɛlɛla fɛrɛ. Ayiwa, a ko ne ye ɲɛ yɛlɛ. Fatumata yɛrɛ nana dɔn tigitigi ko nin y'a cɛ ye. Nka muso ɲɛji ka teli dɛ, a ɲɛji bɛ to ka bɔ. A ko ne ye ɲɛ yɛlɛ, n m'a yɛlɛ Ala kama, n m'a yɛlɛ a kira kama, n m'a yɛlɛ i yɛrɛ kow kama. Ne y'i ɲɛ yɛlɛ i yɛrɛ de kama, sabula i ko ka di n ye. Hali n'i ma se ka n furu, i ka n sara kɛ kanu ye. Madi y'i sigi f'a kɔ y'a dimi, a kasira. A ko kasi kun ye mun ye? A ko Ala ye maa da ko min kama, i bɛ k'o de ye. N ye saga a cogo la, i b'a sɔrɔ Ala ye n da ni nin fiyentɔya ye ne ye. Ne tɛ se ka muso si kanu, n tɛ se ka muso si furu. Ayiwa, a ko n'i ma sɔn ka n furu, i ma sɔn ka n kanu, o tuma n b'i ɲɛ saga a cogo la. A ko n sɔnna. N ka kulusi d'u ma, i ka n ka duloki d'u ma, i k'i ka duloki kura ni i ka kulusi kuraw minɛ. Hatumata y'a nɛgɛ cogo bɛɛ la ka dɛsɛ a la. Gardien minnu jɔlen b'a kɔrɔ, u bɛ to k'u bolo ci k'u kunkolo firifiri. Ni sɛgɛnbaatɔ den, ɲanibaatɔ den, ni muso ɲuman in k'a b'a fɛ, ale bannen bɔrɔ. U k'a d'a ma, an k'a fa. A ye ci bila, Hatumata ye ci bila masakɛ ma. Masakɛ nana. A ko masakɛ, a ko naamu. A ko n nana n kalifa ma Ala kama, a kira kama, kalifa dafara bi. Ala ye n cɛ jira n na bi. Sababu jugu minnu kɛra k'an saya, Ala y'olu fana bɛɛ saya bi. Masakɛ fila bɛ yen, i bɛ ci bila u ma k'u nati. Ci taara Aliwuli jamana na. Aliwuli masakɛ nana. Masakɛ min y'a bɔ sariya dingɛw kɔnɔ, o fana nana. Ayiwa, a ko Ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ dɛ. A ye fiyentɔ fɔlɔ wele, a k'i ya kuma in fɔ sagarɔ dɛ. O sagira a taara. A ko masakɛ, a ko n'a ma kɛ ne lamɔnen de bolo, ni ne ka kala ye kan k'a dɔn, nka ni nkalon dara maa na, n'a ni tiɲɛ bɔlen bɛ, Ala de b'i bɔ a rɔ dɛ. Kamalen min y'a nkalon da n'a filɛ nin ye, e ma sa, ne ma sa. Ne m'a f'i ye n ko fo n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ wayiba, n'o tɛ ne t'i wayiba. Awa, Ala filɛ k'i wayiba bi. O y'o dɔn masakɛ ma. O bɛ kɛ min ye, o yɔrɔ b'o dɔn, masakɛ b'o dɔn, maaw b'o dɔn. Min denmuso kan tigɛra dun, o y'o kamalen wele. Ayiwa, a ko fiyentɔ cɛ filanan, sagi i ka kuma nɔ. A ko ne donna masakɛ denmuso de kan, n ko n bɛ Hatumata fɛ. Hatumata in ma sɔn na, dunanmuso in ma sɔn na. A fɔ Hatumata k'i sutura. Ayiwa, ne m'i wayiba dɛ, i yɛrɛ de y'i yɛrɛ bayiba. Nkalon min mana da maa na, n'a ni tiɲɛ bɔlen bɛ, Ala de b'i bɔ Ala de y'a ne Hatumata bɔ a rɔ. A ko masakɛ, i denmuso fa b'a filɛ. Ne m'a f'i ye n ko ne ka baara tɛ maa fa ye. Yo, u bɛ masakɛ min ka jamana na, n'o ye Arabanusu ye, arabu masakɛ ɲumanba ye, hinɛ n'a karilen don, n'a ka ɲi, n'a b'a yɛrɛ fɛ, n'a bɛ maaw fɛ. Aa, o ko, a ko masakɛ ɲuman, ayiwa ne cɛ de ye nin ye. A bɛɛ kɛra cɛ yɛrɛ ɲɛ na. A ko n cɛ, sababu min y'an se yan nin don, ani cɛ girinna k'i nɔrɔ ɲɔgɔn na f'u bɛ bɔ ka bin ni ɲɔgɔn ye. U bɛ ɲɔgɔn ye don min, sanu bɛ Hatumata bolo, wari b'a bolo, se b'a ye, ani masakɛ de ye teri ye. A ɲɛ yɛlɛla Hatumata sababu. Yo, Madi ni Hatumata ka maana ye nin ye. Ni maa fila jatigiw, Hatumata ni Madi, min jugu ka ɲi min ye, a yɛrɛ tɛn'o lajɛ a hakili la sa. Makari dɔnbaa dɔ. Nin bɛ jɔn kamalenbaw de wele.